bon ndemso do ngule ka be fe ko ngake wajulu e quoi donc ndemso do demsen fitino avec Francis Maya donc ko nga wajulu ke quoi ko de kadai donc amina wajulu kan ndemso Maya ay karamo wele kana balababia ne kana balaba sita den toro yiri dugu fere ne kana balaba manden yiri bafolo ne kana balaba manden biblioteki ne kana balaba korolen marabaga ne kana balaba korolen donbaga ne kana balaba jeliya tola ne kana balaba funeya tola ne kana balaba garangeya tola ne kana balaba numunya tola ne kana balaba I kana da koroma I bomosika fufu iko ni siginye iba fone makaramogo manden tabiyala ne kana balaba sitan den toro yiri dugu firi meni don mogo be waso no de ne de be manden korolen don mbeseni na mogo be waso no ne balaba be manden korolen don mbeseni na ne be nkun korota no ne kana balaba ba don ibe ne tafon kofe me inye ni nyenye iba fo karamogo I dansoko ibe ne bala korofon kofe inye ni nyenye iba fo karamogo I dansoko ibe ne bala critiquer me ni ne bala sigira kanada kuranema akake I kungoloi kanada bibuluma akake I kungoloi kanada jeliyama ika bala faseke kunu ika fono kanada garangeyama ika ke goloi kanada funeyama Kanada funeya ma ika ke fue iba fone kana balaba mana bla rom na chete mu babo mba wajulu bi karamogo munu desara wajulu la aya siga aka wajulu ke karamogo munu ye ala foli bla aya na aka ala fo aya na aka Muhammadu fo jama magobo odela kalo saba yere jeyala kalo nani yere jeyala sankele yere jeyala I donani mu ye ito ke wate na aka wajulu la bangon Neymar ni ku yo ka dossier Ousmane Serou Manan Aïdara ibi ka wajulu ke parce que ye wajulu de dabla si sangoni ni bora yoromna au conseil et ni fo au conseil nyamgo ay au conseil nyamgo wa ala ye place mun dinema masa ala ye place mun dinema na to fale fo la deba bunke au conseil nyamgo la he au conseil nyamgo iklala ikera au conseil nyamgo yo fama ikero fana nyamgo etuni yo fama wa iklala inana mu me atebe aw nyinena aw ko Muhammadu bonani gabakuru ko Muhammadu yafara aw ko Muhammadu nyin karla Muhammadu yafara nyama bona Muhammadu kaso Muhammadu yafara ala te mogo protéger ala de ban be protéger garde corps mana bo ko dala aw be kule masake u dala sorrasi mana ke sabaye aw ko foka ke tanyi bataillon kele aw no bi ka yala ala de be mogo garder sorrasu de be aw garder ala de be mogo kisi masakaw de be aw kisi ala de be mogo son masakaw de be aw son Muhammadu manata aw natara Muhammadu kumbe keleya ya famia wa nyema soro aw de ka kola yo famia wa OK y a pas de problème yo famia wa Muhammadu kuye fantai aw koni make fantai Muhammadu koni kumbe hina yatimawla aw ma hina yatimawla Muhammadu koni kumbe tiefo masake we aw maseka tiefo Muhammadu koni kunte haramundu aw ye haramundu Muhammadu koni ya famia wa ala tanamako Muhammadu make aw ya keme sabani bi sabadeke Muhammadu kunte plasife aw koni kera plasife Muhammadu fatule sallallahu wasalim silame nyemoya nuku ba di muma ukoko ne tesa joyoro koro ali alimamia silame nyemogo maswama ukoko alimamia joyoro inafo hippodrome ka uka jalakoroba alaka lahara sonsumai jalakoroba ko alimamia kale be sran o joyoro nye ka te foi faible ko mu no doni ba kola kale jalakoroba kale be ka sran o conséquence nye ko jango kati dado politique la koro makalaka uka chokoroba e bozula abe nyiningali ke ku bagadaji nyarela bagadaji kurumanakaw ka chokoroba ko silame jama mumba le kofe ko de joroba la ko yana kati dadu ko jamana kungankola ko ka tota ko misiri kelemba le bo ku kana flanan dalema ko to tallakaw bulu ore kala tallakaw ka misiri kale ko bagadaji misiri bata ko joroba la jama mumba kofe ko jango ukana fo kube misiri wera kalifala ko bonya do ka jara yi ku ko di tallakaw ma tallakaw ka misiri soro to fleni Bamako kono bon aw munu fleni ni jamaba be aw ko aw sembe politique la ni jamaba be aw ko
aw sen bɛ namara la ni jamaba bɛ aw kɔ aw sen bɛ gutɔrɔnko la ni jamaba bɛ aw kɔ hectare ko ka Mali kilancɛ di aw ma mun tɛ 300 hectares ye ni jamaba bɛ aw kɔ avion ko b'aw da la ni jamaba bɛ aw kɔ coup d'état o jujukɔrɔ boli aw ni b'o la ni jamaba bɛ aw kɔ Ibrahim Boubacar ka kuma tɛ faamu u ka fanga ko aw da b'o la ni jamaba bɛ aw kɔ aw taara sun tigɛ palais la ni jamaba bɛ aw kɔ aw bɛ kɛlɛ la jɔyɔrɔ nɔfɛ au conseil islamique la ni jamaba bɛ aw kɔ aw de ko k'aw t'a fɛ ni silamɛ ko k'a tɛ fɛn mun fɛ ni y'o d'a ma a b'a fɔ ko ne sɔnna mais a b'o di mɔgɔ wɛrɛ de ma ni cɛbakɔrɔ ko n tɛ nin na cɛbakɔrɔ t'o de la i y'o faamuya wa ne t'a fɛ san 1 san 2 e nana kɛ o fɛ ne tɛ jɔ yan e tilala ka na jɔ ye hɔrɔnya bɛ min n tɛ nin na n b'a la a bɛɛ ye cɛbakɔrɔ kuma ye mais hɔrɔnkɛ bɛ kelen de fɔ kana balaba silamɛ ɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ se k'i kɔkɔ gosi ne kɔkɔ la n'i y'i sigi ne bala ɲɛkɔrɔ n t'i ɲininka i ka misiri welela cogoya la wa n'i y'i sigi ne ɲɛkɔrɔ n t'i ɲininka san joli misiri welela bɛ e kɔ wa n t'i ɲininka i ni muso joli taara maga misiri welela mun bɛ k'i ka misiri wele i n'a taara wa i ni muso joli ba taara maga i ye sunkuru joli fa bila ka taa maga i ye natabadenya joli kɛ masakɛ dɔ ka mɔgɔw ye masakɛw ye joli d'e ma e ye joli di i ka misiri welela ma mɔgɔw y'u janto e ba la e y'i janto misiri welela jumɛn ba la mɔgɔw ye e den ka wari di e ma f'i y'i den ka kalan sara ka mobili sa i denw ye mais e denw mɔgɔw y'a d'e ma ala de kama mun bɛ ala wele e ye don o don i ye mun kɛ i ka misiri welebagaw ye e bɛ se k'i disi gosi ne balaba disi la wa e bɛ se ka kɛ waliju ye ni ne kana balaba ye wa e bɛ se ka ala dɔn ni ne kana balaba ye wa e bɛ se ka kira dɔn ni ne kana balaba ye wa i tɛna n ka ala f'i ɲɛna n ka kira f'i ɲɛna wa ala de ye tiɲɛ ye i y'a faamuya wa muhamadu o de ye wulibali ye i y'a faamuya wa i tɛna n ka diinɛ donkan f'i ɲɛna wa i y'a faamuya wa diinɛ tɛ taaɲɛ 20 tɛ 300 tɛ i y'a faamuya wa jogo ni danbe ni kɛwale ala sigilen no o de kan jogo ni danbe ni kɛwale mɛlɛkɛya b'o de kan jogo ni danbe ni kɛwale muhamadu ko b'o de kan jogo ni danbe ni kɛwale diinɛ banna jogo ni danbe ni kɛwale arijinɛ banna jogo ni danbe ni kɛwale lahara banna jogo ni danbe ni kɛwale halalaya banna farafin yɛrɛ fana ka taa ɲinɛ misiri welela kɔ alors que muhamadu ka misiri welela sallallahu alaihi wasallam o tun ye farafin kelen mun yɛrɛ tɔgɔ fɔra silamɛya kɔnɔ fɔlɔ farafin fɔlɔ Bilal farafin fɔlɔ min jɔyɔrɔ sɔrɔ silamɛya kɔnɔ Bilal farafin fɔlɔ mun ni muhamadu yɛrɛ girinna nɔfɛ Bilal silamɛya yɛrɛ fɔlɔ la farafin fɔlɔ min y'a drapeau kɔrɔta Bilal i y'a fɔ farafin fɔlɔ mun sera ka gɛrɛ muhamadu la fo ka tila ka bɛɛ bati Bilal farafin yɛrɛ ka jɔyɔrɔ fɔlɔ mun kɛra silamɛya la fɔlɔ Bilal aw ka jateminɛ ni Bilal tun ma misiri wele donc farafin ka histoire foyi tun tɛ hali silamɛya kɔnɔ o Bilali o y'a fama o mun ye muhamadu ka misiri wele muhamadu ma ɲinɛ Bilali kɔ aw ka ɲinɛ aw ka jamana misiri welelaw kɔ ka taa girin arabuya nɔfɛ ka ɲinɛ aw ka jamana misiri welelaw kɔ i y'a fama muhamadu o ma ɲinɛ Bilali kɔ f'a ko Bilali bɛ don arijinɛ kɔnɔ k'ale ɲɛ ko parce que a ka so dajugu bɛ Bilali bolo Bilali ka kɛlɛ kɛ muhamadu ye muhamadu ma ɲinɛ Bilali kɔ muhamadu ka Bilali tanu muhamadu ka kɛ Bilali fɛ ali ka kɛ Bilali fɛ Hamza ka kɛ Bilali fɛ o Bilali kelen mun n'o ni aw ye golo kelen ye o ka baara kɛta o ka baara kɛbagaw silamɛya la bilahi ni farafin siya bɛ silamɛya la ni farafin siya bɛ silamɛya la misiri wele do n kalela ala la ni farafin siya ko siya bɛ yen mun ye farafinna kun kɔrɔta ko siya bɛ yen farafinya bɛ se ka mun k'a danbe siya bɛ yen farafinya b'a kun kɔrɔta ni ko min ye silamɛya kɔnɔ misiri wele do ni farafinw tilala ka na ɲinɛ farafinw ka baara kɛta kɔ silamɛya la po mɔrɔya kana balaba sitan den toro yiri n'i bɛ dugu bɛɛ la mɔgɔw ɲinɛlen don mun kɔ taa misiri welela fɛ yen silamɛw ɲinɛlen don mun kɔ misiri welelaw don parce que mɔgɔ tɛ se ka wari sɔrɔ ni dugu bɛɛ ye ka tila ka soli ka wuli ka taa kule ka mɔgɔw wele soli ka wuli kun t'a la ɲani kɔ misiri welela faama tɛ yen pourquoi alimamiw aw tɛ hɛrɛ k'aw ka misiri welelaw ye pourquoi aw tɛ jaka di misiri welelaw ma pourquoi aw tɛ nafolo di misiri welelaw ma pourquoi aw ɲinɛlen don aw ka misiri welelaw kɔ selima saga olu de t'a sɔrɔ senna tagama olu de b'o la mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
farafina bɛɛ misiri welela min n'i bɛ mobili sɔrɔ a bolo a tɛ tɛmɛ misiri welela tan kan farafina n'a bonya silamɛ n'a caya misiri welela mobilitigi a tɛ tan bɔ farafina bɛɛ misiri welela millionnaire a tɛ tan bɔ farafina bɛɛ misiri welela betontigi a tɛ tan bɔ farafina bɛɛ misiri welela mun taara iji a tɛ tan bɔ farafina bɛɛ misiri welela mun muso ni fantan tɛ a tɛ tan bɔ misiri welela mun sera k'a den ka ekɔli wari sara a tɛ tan bɔ misiri welela mun muso kɔnɔma n'a tɛ jɔrɔ a tɛ tan bɔ ɲinɛ kɛlen do jɔnni kɔ jamana misiri welelaw ɲinɛ kɛlen do jɔnni kɔ jɔn bilali ka baarakɛbagaw ɲinɛ kɛlen do jɔnni kɔ alakira ye duwabu kɛ mɔgɔ minnu ye ɲinɛ kɛlen do jɔnni kɔ minnu bɛ mɔgɔw hakili jigin muhamadu ko la a faamuya wa karamɔgɔ miliyardɛriw bɛ yen misiri welela miliyɔndɛri tɛ yen karamɔgɔ etagitigiw bɛ yen misiri welela betontigi tɛ yen karamɔgɔ mobili sabatigiw bɛ yen misiri welela mun ni wari b'o kun o y'a jakartatigiw ye aw ɲinɛnen do misiri welelaw kɔ a y'olu kɛ fantanw ye silamɛya kɔnɔ an n'aw ka faama dɛmɛ bɛɛ aw ma se ka misiri welelaw dɛmɛ an n'aw ka jakabɔ bɛɛ aw ma se k'a di misiri welelaw ma an n'aw ka hinɛ bɛɛ aw ma hinɛ misiri welelaw la u musow tɔɲɔnen do u denw tɔɲɔnen do k'a sababuya kɛ mun ye fantanya faama jamana min ni wari bɛ bɛɛ kun ni dugu min ye walahi dugu si tɛ mun waritigi dɔ ye misiri welela ye dugu si tɛ mun jɔyɔrɔtigi dɔ ye misiri welela ye parce que waritigi tɛ se ka wari sɔrɔ ka tila ka soli ka wuli ka taa mɔgɔw lakunu aw ko cogo di karamɔgɔw aw ka misiri welelaw bɛ cogo di mun tulo bɛ ne kana aw ka dugu misiri welela ye fantan ye yanni i ka wari bila ka taa di n'i bɛ mali dɛmɛ silamɛya sira kan ka n'a di association si ma mun ye silamɛya association ye n'i bɛ fɛ ka mali dɛmɛ tiɲɛ kan faama n'aw bɛ fɛ ka dɔ dɛmɛ silamɛya kɔnɔ a ye misiri welelaw dɛmɛ n'aw bɛ fɛ jama ka ɲɛbɔ dɔ fɛ a ye misiri welelaw dɛmɛ n'aw bɛ fɛ dɔ ka kasi a ka so kɔnɔ ko dɔ de sera ka hinɛ ale la a ye hinɛ misiri welelaw la n'aw bɛ fɛ ka sara di mɔgɔ ma silamɛya kɔnɔ a y'a di misiri welelaw ma au conseil a misiri welelaw fantanw don muhamadu yɛrɛ jogo ye mɔgɔ min don diinɛ la a ka ala fɔ m'o don muhamadu kelen ka na k'ale ye muhamadu k'ale ye ala ka ciden laban ɲina k'ale de ye ala ka ciden laban ye muhamadu ko k'u bɛ sɔsɔli don a la parce que mɛlɛkɛw jiginnen muhamadu o y'a sɔrɔ a bɛ sagagɛn de la muhamadu ye baara kɛ a ye saga gɛn fantanden saga camantigi o bɛ ka sagagɛn de kɛ mɛlɛkɛw nana k'a n'a denmisɛnnin teriw to ɲɔgɔn fɛ olu bolila u ye muhamadu minɛ u ye baara fɔlɔ jumɛn kɛ u y'a opere u y'a ŋunan bɔ a kɔnɔ ala ka masaya u sɔrɔla k'a fɔ a ɲɛna ko i kira ko kalan est ce que mɔgɔ min ma kalan o bɛ misiri wele ko kalan est ce que misiri welela ni kalan tɛ n'a filila caman b'i dalen to a muso kɔrɔ ko est ce que cɛ in ma fili est ce que cɛ in ma fili mais don o don a b'a ka baara la a ma fili misiri welelaw olu tɛ fili a wele cogo la u tɛ fili a wele heure la sunɔgɔ misiri bɛ wele heure o heure la o heure b'a sɔrɔ dɔ occupelen don sɔgɔmada fɛ o b'a sɔrɔ sunɔgɔ b'u la u bɛ wuli ka taa misiri wele seli fana o b'a sɔrɔ la tile ka farin u bɛ taa misiri wele wula fɛ o b'a sɔrɔ saliya bɛ mɔgɔw la u bɛ taa misiri wele fitirida fɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔw occupelen u bɛ taa misiri wele i y'a faamuya wa safo wagati o b'a sɔrɔ surafana kan ka dun u bɛ taa misiri wele u ma fili a kelen na san kɔnɔ misiri welela mun bɛ fili a tɛ siɲɛ kelen bɔ alimamu bɛ fili suran na a bɛ tilen misiri welelaw tɛ fili u fili man di mais est-ce que aw ma ɲinɛ o misiri welelaw kɔ mali kɔnɔ jɔnni bɛ se k'a fɔ k'olu ka dugu bɛɛ aw ka dugu bɛɛ bɛɛ ka so ka ɲi ni misiri welela ta ye aw ka dugu bɛɛ wari bɛ bɛɛ fa kun ni misiri welelaw ye aw ka quartier bɛɛ ka so labɛnnen ni misiri welela ye wa olu de luwanse ka ca silamɛ ɲɛmɔgɔw ɲinɛnen n'u kɔ misiri welela luwanse tigi de ka ca alimamuw ɲinɛnen n'u kɔ misiri welela a misiri welela luwanse de ka ca i y'a faamuya wa silamɛya kɔnɔ muso fila fila bɛ bɛɛ bolo fo misiri welelaw silamɛya kɔnɔ cɛkɔrɔba bɛ muso fila fila bɛ bɛɛ bolo jɛmanba bɛ bɛɛ bolo fo misiri welelaw i y'a faamuya wa mutakumu muso bɛ bɛɛ bolo fo misiri welelaw i y'a faamuya wa mobili bɛ bɛɛ ka da la fo misiri welelaw aw bɛna mun de fɔ anw ɲɛna kafiriden alimami trɔmpɛri ninnu aw bɛna mun de fɔ anw ɲɛna kafiriden karamɔgɔ nafigidenw aw bɛ se ka na mun de fɔ ne bala ye ala tɛ ne fɛ ni aw ye wa kira tɛ ne fɛ ni aw ye wa ne tɛ ala dɔn ni aw ye wa ne tɛ kira dɔn ni aw ye wa ni ne ma kɛ aw ka waliju ye aw bɛ waliju bɔ min
walijuya kɔrɔ joko ni dame ni kɛwale walijuya kɔrɔ halala ben kɔnɔ walijuya kɔrɔ mɛ fɛn mɔgɔw ɲɛna u bɛ mun b'u hakili jigin wajulu kɔrɔ komi wajibalen don k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna aw bɛɛ t'a dɔn depuis e fa ma kɔrɔbaya aw ka dugu misiri welela ye alimami ye depuis i ka kalan kɛ k'a ba karamɔgɔ bolo misiri welelaw ye fantan ye aw bɛɛ b'o dɔn ne balaba b'o dɔn misiri welelaw de ye fantan ye o tuma na silamɛya ye dɛmɛ ye mais la charité bien ordonnée commence par soi-même. Aw bɛ taa jɔn de fɔlɔ dɛmɛ ni misiri welelaw tɛ masakɛ bɛ billet d'avion di zen i y'a faamuya wa bangɔni nɛmare i bɛ taa ni misiri welelaw ye i fɛ Makan suala mutakumu ayidara i bɛ taa ni misiri welelaw ye mamutu diko misiri welelaw bɛ taa buye ayidara a bɛ misiri welelaw de bila ka taa ni ze wajulu ni ze magantaga la masakɛ ka billet a ka di misiri welelaw ma i y'a faamuya wa ni aw minnu bɛ kɔ kan n'aw bɛ fɛ ka baraji sɔrɔ ala ko la aw fa n'aw baw olu ta ɲininen kɔfɛ a y'aw ka nafolo di misiri welelaw ma ni mun sera ka misiri welela dɔ iji ɲina ala ma so jɔna ye lahara aridinɛ kɔnɔ ni mun ye misiri welela dɔ iji ɲina ala ma san wɛrɛ ala ma to la a wari sikɔrɔma o bayirika ala k'a bila i ka kɔnti la ni mun ye misiri welela ka se ka so jɔ k'a da ka quartier misiri welela ma ala ma so jɔla ye ala ka n'i lebu ala ma so jɔla ye ala ka sɔrɔ jidi ala ka so jɔ i denw ye ala k'a jɔ i bɔnsɔnw ye ala ka so jɔ ye lahara ala k'a jigi to i la yan nɔ diɲɛ kɔnɔ n'i ye fini san k'a di misiri welelaw ma ala ma i sutura la n'i ye nafolo don i ka misiri welelaw la ala k'a ka nafolo don i la ala ye nafolo mun ni ala y'a garizigɛ di Bubakari Siriki ma ala m'a dila i ma ala ye barika mun don Nabila Musa ka bere la ala m'o donna i ka bere la ala ye wari mun i ka nafolo la ala ye barika mun don Muhamadu ka wasamusu Muhamadu ka Allahumma innaka afuwunna ala ma o donna i ka nafolo la a y'aw hakili to aw ka misiri welelaw la alimamuw kɛra natabaden ye u ɲinɛna misiri welelaw kɔ alimamuw kɛra ala jugu ye u ɲinɛna misiri welelaw kɔ alimamuw natara fo ka t'u ɲinɛ misiri welelaw kɔ alimamuw hakili tora olu yɛrɛ an'u ka falako olu yɛrɛ ani milliardaire minnu bɛ aran na jamana kɔnɔ o misiri tɛ misiri mun kɔnɔ wari bɛ mun bɛɛ kun ni mun kun ni misiri bɛɛ ye k'o bɛ kɔfɛ wari bɛ mun kun ni misiri bɛɛ ye o jɔyɔrɔ b'a dan ma alimami falako o jɔyɔrɔ b'a dan ma alimami o jɔyɔrɔ b'a dan ma jɔyɔrɔ tɛ misiri welelaw la a fini t'u ye a den t'u ye a nafolo t'u ye misiri welelaw olu de ye fantanw ye misiri welelaw hali alimamiw n'u ye mɔgɔw gɛrɛtɔ ye misiri welelaw la u n'a tɔgɔ tiɲɛ ta k'u sɛgɛrɛ bilahi n kalila ala la ko dɔ kɛra ne bala ɲɛna baba sisoko baba ni sisoko dabiyakaw ka baba sisoko mariyetu den baba sisoko duga kɔrɔkɛ baba sisoko bilahi n kalila hippodrome misiri kɔnɔ a y'a sɔrɔla anw ma nin bɔ baba sisoko y'a faamuya wa o y'a sɔrɔ a tɛ duga ka so a yɛrɛ ka so misiri kɔnɔ a seli nana jɔ seli bɛ ɲini ka jɔ misiri welela nana a ye misiri wele bilahi ka tila kalan na dɔ nana mun bɛ ka kalan kɛ misiri welela nana i sigi na ala cɛ a ye hippodrome o y'a sɔrɔ baba ye misiri finance ko sabanan a ye segi de ta misiri welela a ye segi de ta a bɛ ka yala ko a ye misiri dɛmɛ ala kama a ye misiri dɛmɛ ala kama n b'a dɔn dɛ wa a tun b'anw ka kare de kɔnɔ fana a nana se baba sigilen ma misiri welela nana se baba sigilen ma a ye enveloppe fila bɔ sura den sura a n'a ka afro sura den sura afro laban tigi sura den sura duga kɔrɔkɛ sura den sura i y'a faamuya wa baba sura den bilahi a ye enveloppe fila bɔ a ko misiri welela ma a ko nin ye misiri ta ye n ka mɔgɔw ye ka misiri welela sɔn ka fa don a la a kɛra baba de ye ne k'a dɔn ko ja mɔgɔ hakili bɛ to misiri welela la a kɛra baba de ye a ye enveloppe fila bɔ a ko misiri welela ma a ko nin ye misiri ta ye a y'o bila a ko nin y'i yɛrɛ ta ye ko misiri t'a yira fɔlɔ misiri welela bɔra a ko baba ye wari di misiri a ko a filɛ nin o y'a sɔrɔ ale de y'a finance ka kɔrɔ o tɛ bali anw na o a sɔrɔla ka enveloppe dɔ in ta misiri welela tellement que a bɛ siran ala ɲɛ diri fa don a ko wa k'a ye dɔ wɛrɛ di k'o ye ne ta ye k'a filɛ nin enveloppe falen misiri welela a ye wari a bɛ ka enveloppe dayɛlɛ a kasira a ye micro minɛ a ko ala de b'a dɔn k'a bɛ yafa ne ma ko n bɛ taa lahiya sa ko lahiya kun tɛ ne bolo
billahi ta'ala ni galonu ma bo ala lahara driba nu fa u yele mana sisan ako ka be haketo ko silama o ka be yafama ala kama ko saga songo kuntembolo ko metanga saga samena abora misiri kono misiri welelaw almami jolibe munu taramaga almami jolibe mu me million soro almami jolibe mu ka konyomuso kacha almami jolibe mu be danga denyala almami jolibe mu me nantankolo denyala almami jolibe no bala kanwa hine almami jolibe no lu bala ko anwa haglito nyogona almami jolibe no lu bi ka fo ko anwa hine nyogona awte hina ko misiri welelala aye jamana kono aye jamana aye quartier do misiri fone yana ka wele bagate fantanyi I hakli ka bo ako san kele san fla san saba san nani san binda nebe misiri kelen kono al se ma se ka oye aw bene kana balabado ni ma farana mbika misiri chi baba sura drone ne misiri wele la sonne balabanyena baba sura wa a sonne kofe a semaine kelen be dafa a yele manaka bo quartier kono parce que ko baba e mun dama kaye misiri san kaye dugukolo sa safuru la ayereye mba do parce que baba bole wi baba surwa donc ame bita bla ne bala ne may bon munungo ko ne kuma na baba ka ma dusu tala OK y a pas de problème ne fado aw shiti se ka wuli baba be ne do ne ba don quoi tu vois un peu donc kuma na tabolo do des fois ni dona kuma na be bawa o fana chou akira daraide o chou fana concert la ntra concert ke yoro la nduna baba denge nana kada mfo akira de ko nganga kuma bala wala insara mbalo ara kwa yago e jola no ngwa ngoko ituri wo chenna na wa dugula bi no ngwe nga bala bon tu vas me uba fama be fam quoi parce que kuma na bolo do quoi yo fama wa mais sera ta vidéo ame ka la bien quoi ne kuma na sera kan domina o do mo ba donc tu vas un peu Mali do quoi mais amena